u jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ an ka défense ni o ye lakanako baaraw ye kɛnɛ mun kan ni général division Umaru Jara a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw bɛɛ lajɛlen ma minnu ni olu binna jamana kumabɔli la ani ko fo ka taa se k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ halisa maaw ka danaya kurakuraya ka ɲɛsin cɛfini tabaw ma maaw ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔ bawo baara mun n'a bɛ kɛ sababu ye an bɛ an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka juguw kɛlɛ wa Mali sibiri ɲɛ kelen k'o ti to yen an ka cɛfini tabaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jugu bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka jafarawale tigilama ninnu ka u kɛlɛ ka u so ci ka maliden n'a bolofɛnw lafiya maaw bɛ se ka t'u ka munumunu salo kɛ cogo fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ sira ma na u dusukun na hali bi an bɛ to cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw vecteur aérien olu ye susoliba dɔ ta ka ɲɛsin juguw ma Sofara o kɔnɔna la Sofara bɛ sigida la ni o bɛ Mopti marabolo kɔnɔ ka daminɛ fɛn min ye avril kalo tile 8 ye an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba général division Umaru Jara ale ka cikan kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko Mopti marabolo kɔnɔna la Sofara masurunyara yɔrɔ mun ni ani Sofara ye kilomɛtiri 7 ɲɔgɔn ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɔnɔ olu de taara ɲɛda jugu dɔw kan jugu minnu kun faramɛ ɲɔgɔn kan k'a ɲini k'u bɛna bingali walew labɛn ka ɲɛsin maa nanamasumalenw ma k'u to o kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka fɔ la an ka cɛbaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye u sɛgɛsɛgɛ ka u lajɛ ka u bon k'u susu ni k'u bɛɛ lajɛlen daji wa ko u ka munumunu salo kɔnɔna la k'a ɲini k'u bɛ dankari kɛ population civile la ko cɛfini tabaw de nana kanga u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye population civile ye wa ka u bɛɛ lajɛlen daji an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u bɛ baara mun na waati bɛɛ sɛgɛsɛgɛli ɲumanw ni o ye renseignement ye o de kɛra sababu ye ka se ka ni maa ninnu ka u ye k'a sɔrɔ u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna jan ni bingani walew labɛn k'u to fara ɲɔgɔn kan de la an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye hiri kɛ u kan ka mugujugu cuuru u kan ka u bɛɛ lajɛlen daji ni ka bɔnɛ sɔri u kɔnɔna la wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw bɛ to sen na yaasa bɛn ni basigi o bɛ se ka sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min na tajiko sira fɛ yaasa taji ka se ka tilan bɛɛ lajɛlen bɛ taji sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni maa dɔw ka ta ka taa feere fɛn mun ye jakuma dɔgɔw ye marché nord kɔnɔnaw la o kɛlɛli mun baara bɛ sen na DRCC maaw ni o ye minnu bɛ sɔngɔkow ani fo ka taa se jagokow la kɔlɔsili kɔɲɔw olu ka wulikajɔw kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ u taara tɛgɛ da taji litiri 600 kan maa mun ni olu tun bɛ fɛ ka bɔ n'a ye ka taa feere jakuma dɔgɔw la bawo ko jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛlɛ min bila sen kan taji bɛ ka don nin waati in na cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ u ni de di ani fo ka taa se mobili bolibagaw bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔw de kɛ ka u ni di ka u cɛsiri ka taji donni k'a tɔpɔtɔ ka n'a di malidenw ma ko o baaraw bɛ ka kɛ cogo min na jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ min ta k'a fɔ ni taji donna a ka tilan cogo la cogo min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la nka ko jakuma dɔgɔ maa ninnu bɛ taji de mara k'a fɔ taji banna ni ka sɔrɔ k'a dogo ka taa a feere u niganamaw ma a dɔw la u b'a feere sɔngɔ de la sɔngɔ mun ka gɛlɛn walima u b'a feere fɛn cogo wɛrɛw sen fɛ ko o ko in kɔni yaasa ka o dibidibi de ban DRCC maaw ani fo ka taa se fintigilakaw olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da maa dɔ ka maa minnu tun bɛ ka nin wale ni a ɲɔngo kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko baara in kɛra Banangabugu Ɲamakɔrɔ Sute UNICEF ani Kalabankura o munumunu yanfanw de fɛ ko wulikajɔw kɛra ka taa se taji station dɔ ma taji baarakɛlaw ni o ye pompisi ani gérant olu kun bɛnmakan de don wa ko kuma dɔw la nɛgɛ kaɲɛ su kɔrɔlenbaw de ni su kɔrɔla kosɛbɛ de ye dugukila fɛ u bɛ tajiw bɔ k'a kɛ barikow kɔnɔ ni ka a don mobili kɔnɔ ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ fɛ ko ka sɔrɔ ɲɛmaayaso kulu mun sigira ko ka se ka kow la kɔlɔsi ni o ye waati gɛlɛnw ye crise kumaw olu bɛɛ lajɛlen ka sariyaw kɔnɔ maa si man ka nin wale in kɛ ni taji nana a kan ka tilan cogo de la cogo min na ni jamana kɔnɔdenw b'a sɔrɔ ni population maa fanba bɛ a sɔrɔ ka se ka t'u ka munumunu salo kɛ nka ko ni jakuma dɔgɔ ninnu ni a kɔnnen don ko bɛɛ lajɛlen kan ka i janto i yɛrɛ la o de la ko tɛgɛ dara ni maa ninnu kan nin waati in na u bɛ fintigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ maa min ni maa min ni mun bɛ baara la ani fo ka taa se maa minnu ni olu nɔ bɛ a la bawo ko u ye nin ɲɔngo caman de kɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye o siratigɛ de la maa minnu ye nin baara in kɛ ni o ye DRCC a ɲɛmaa Fuseni Bamba ani fo ka taa se a ka cɛbaliya yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye nin n'a ɲɔngo caman de minɛ kuma dɔw la
u bɛ taa ni citerne fitininw yɛrɛ ye ka o fa taji la ka sɔrɔ ka taa ni a ye ka a feere dogo la walima u bɛ taa barikow ka o de fa ko nin dun jamana kɔnɔ bi a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a ma daga maa si ka se ka o baaraw kɛ maaw bɛ taa taji ɲini u b'a fɔ maaw ye ko taji bannen don ka sɔrɔ u yɛrɛ ka mariseau bɛ u bolo ka to o feere sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛnw walima sira wɛrɛ fɛ ko o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ DRCC fintigilakaw fɛ maa fɛn mana minɛ ni walina ɲɔngow la o ni ɲangili min ka kan ko o bɛ da u kan douane maaw ye wulikajɔ dɔ kɛ Sekɔrɔ kɔnɔna la u ye dulɔ caman o minɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko dulɔ minnu ni u tun bɛ ka dogo ka don n'a ye sira fɛ a man ka don sira min kɔnɔna la ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 4 douane cɛbaliw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Segu Sekɔrɔ kɔnɔna la o ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da siganama dɔw kan ni u kun kɛn bɛ ka gulɔ ka sɛbɛkɔrɔ dogon ka manafinman kɛ ka a siri ko ɲuman k'a kɛ n'a fɔ fɛn wɛrɛw de bɛ a kɔnɔ k'a bila mɔbiliw la garde-liaison kɔnɔna la douane cɛbaliw ka sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye k'u taara gulɔ carton 480 ka o de minɛ ni mɔbili in kɔnɔ ani fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma wa ko wulikajɔw kɛra douane maaw fɛ maa minnu bɛ don ni minɛn ye minɛn minnu n'a tigɛ sariya kɔnɔ ko u kun kɛn bɛ ka a siri ko ɲuman i n'a fɔ ko safunɛ de bɛ a kɔnɔ ka sɔrɔ gulɔ de dogolen don ko ɲuman wa ko a maa ninnu u bɛ nin baara in ɲɛdɔn tuma o tuma u bɛ don ni minɛn ye nin sira in kɔnɔna la bawo taxi mun kan ka sara jamana ka don waganɛ kɔnɔ ko u bɛ waganɛ kumaniya o wari de ma ka don n'a ye duguduguma siraw ni sira wɛrɛw fɛ sira mun n'a tɛ kɛ sariya kɔnɔ ko ala ni Segu fintigilakaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ da nin maa ninnu kan yɛrɛ mɛ k'a fɔ u ye a minɛn suguya bɛɛ lajɛlen minɛ douane cɛbalenw minɛn ninnu a bɛ u bolokɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a tɔw kan k'a lajɛ ni minɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ko yaasa douane ye kalikan mun ta malidenw ye k'a fɔ u bɛ jamana waganɛ bugun maa si tɛna ni sira wɛrɛw ye ka jamana kumaniya a ka nafolo ma ka don n'a ye duguduguma siraw fɛ ka se ka o trafiki ni a ɲɔngɔw ka o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ douane cɛbalenw k'u ka su ni tile wulikajɔ o bɛn bɛ o ma nin ye o jaabi dɔ ye jamanakuntigi ka dɛmɛsira n'a bɛ wele ko œuvre sociale jibondon 2 o taara k'o di Bamako sigida 6nan kɔnɔna la ka sanga ni kunungo ye nin baara in ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi ale ka délégué bolo mun o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ koɲɛ bunakun kan Agibu Danbele fo ka taa se présidence ɲɛmaayaso baarakɛla maa caman ma a yɛrɛ mɛ k'a fɔ yɔrɔ fila mun ni olu ye jibondo sɔrɔ sigida 6nan kɔnɔna yan nɔ o dɔ bɛ tali kɛ Banangabugu ani Yirimajɔ Zɛrini a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin jibondo in jibondo cakɛlaw ni o ye hydraulique ye o ɲɛmaa dɔw tun bɛ nin kɛnɛ in kan fo ka taa se maa minnu bɛ ni olu bɛ jamanakuntigi ka mission chargé de mission présidence la olu dɔw tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara an ka jamana kalankow o ministre kan bawo ko nin jibondo in bɛɛ lajɛlen dira kalandenw de ma a kɛra kalanso mun kɔnɔna la kalandenw y'a yɛrɛ k'a fɔ o k'u mako bɛ ji la kosɛbɛ wa ko jibondo in bɛna kɛ lafiyadaba ye u ma jiko sira fɛ yaasa u bɛ se k'u ka kalanw kɛ cogo min na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ jibondo jamanakuntigi ka ɲɔgɔndɛmɛ kadira kɔnɔna la a 487 o de dira Banangabugukaw fɛ yen nɔ ni o bɛ Bamako ba ɲuman kini bolo ni o ye rive droite ye o académie maaw nisɔndiyara kosɛbɛ fo ka taa se dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni jibondo in na wa ko jibondo 488 o de taara bɛn Zɛrini ma ni o Yirimajɔ Zɛrini ye nin ko in kɛra nisɔndiyakoba ye ka ɲɛsin kalandenw kalanden somaw ani kalanfaw ma bawo ko nin bɛna kɛ sababu ye kalandenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la cogo min na yaasa u bɛ se k'u ka kalan kɛ ni hakilina ye jamana ɲɛmaa général d'armée Asimi Goita ale ka hakilina de don yaasa ko ka se ka malidenw lafiya jiko la ani fo ka taa se ka dɛmɛ don maa minnu n'a ka kan sira caman kɔnɔna la a ka hakilina fɛ ni o ye œuvre sociale kebamate fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kibaruya tɔw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ
ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Tɔnbukutukaw bara dɛmɛ tara k'a di maaw ma guwa 500 guwa 250 hakɛ dɛmɛ mun ni u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ a ye kosɛbɛ maa mun ni olu kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ni olu bɛ Sunpi commune kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko dɛmɛ mun ni a bɔra OIM maaw yɔrɔ ka ɲɛsin u ma fo ka taa se tɔn ka commune kɔnɔ Kosia dɛmɛ tara k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma u magoɲɛminɛn minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ se ka baara kɛ n'a ye bawo ko nin ko in kɛn bɛ waati min na bi ni u kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila u mago bɛ jɔ minɛn caman na o siratigɛ de la tobilikɛminɛn ni a ɲɔngo balo ani fo ka taa se minɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen tara k'a di ni maa ninnu ma maa min y'u sigiyɔrɔ bila u ka se ka dɛmɛ kɛ ni a yɛrɛ ka u yɛrɛ lafiya ni a ye kosɛbɛ jɛmaakaw fɛ yen nɔ lakanabaliya sira kɔnɔna la maa minnu tun bɛ ka taa bin maaw kan ni o ye baarakɛlaw ye bingannikɛlaw a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko o bingannikɛlaw u ka ɲɛmaaba tɛgɛ kɛra a kan komisariya de polisi bɛ jɛma ale ni a ka cɛbalenw Jibiril Sanu n'a ka maaw olu de tɛgɛ da nin maa kofɔlen kan bawo ko ka sanga ni avril kalo tile 2 ye fintigilakaw tun ye ɲinini ta k'a gwan ni maa ninnu kan bawo ani maa 7 de tun bɛ u ka baaraw kɛ nka a ka gɛngi tɔw bɛɛ lajɛlen ni o y'a nafamaw ye olu kun sera ka lajɔ fintigilakaw fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen daji nka ka sanga ni ko yɛrɛ ɲɛmaa ye maa mun ye o de kun ɲininen don ko fintigilakaw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u taara tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan bawo ko maa ninnu u ye maaw bololafɛn caman de daraki u la ka bɔnɛ caman sɔri maaw la fɛn mun ye Bamako ni Jɛma sira ani Jɛma ni Kayi sira u ka bingani wale kun fanga ka bon kosɛbɛ ka sanga ni avril kalo tile 8 ye ko wulikajɔw kɛra fɛn mun ye fintigilakaw fɛ ka se ka taa tɛgɛ da ni maa in kan ko a kun bolilen don ka t'i dogo yɔrɔ la yɔrɔ mun ni ani Jɛma bɛ kilomɛtiri 40 hakɛ buguda dɔ la nka ko fintigilakaw brigade recherche maaw u ka cɛsiri de kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan ni OS ye ka a minɛ ni waati in na a bɛ fintigilakaw ka bolo kan ani k'a di kiiritigilamaw ma a ye wale ni bingani wale mun kɛ a ka t'i jɔ o kun kɔrɔ an sɔngɔkaw bara kibaruya yɛrɛ k'a fɔ kibaruya mun n'a bɔra sigida denw yɔrɔ studio tamani maaw ka fɔ la ko bingani wale maaw taara bin dugu dɔw kan ni o dɔ ye kunsun ni ale ye fɛn mun ye jidala dugu ye bozow sigiyɔrɔ ko in kɛra ka sanga ni sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 de ye ni maa minnu nana u ma se ka buguna tigɛ ka taa bin kɛ maaw kan u ka bingani kɛra sababu ye ka maa dɔw jogin wa ko fɛn mun ye u ka maa dɔ ye ni o ye dugutigi ka conseiller dɔ ye Alassane Useni ko u y'o minɛ ka taa ni a ye maa minnu ma se ka buguna tigɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ka wale cayara kosɛbɛ ni sigida in na an sɔngo sigida ni a lamini na bawo ko dɔgɔkun tɛmɛnen fana la karidon ka dugu jɛ sibiri ka dugu jɛ kari la ko u kun nana fɛnɛ ka na maa dɔ ka o bɔnɛ a nin na gabero kɔnɔna la ni u fɛnɛ nana moto la maa mun ye nin wale nin kɛ ko a si ma se ka bugunatigɛ Gawukaw bara hakili falen kɛnɛ ani dɔnta kawrali ka ɲɛsin maaw ma hakaja sifinakaw drogue o kɛlɛli ani ɲɛnamafɛn tɔw Association des jeunes pour la citoyenneté active et la démocratie AJCAD maaw olu ka hakilina de kɔnɔna la ni baara in sigira sen kan ka sanga ni avril kalo tile 7 ye ko ka hakili falen kɛ sifinakaw k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamafɛn o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye sifinakaw ka siniɲɛsigi la k'o fɔ u ye k'o bɔgɔra dɔn kosɛbɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛra ka sanga ni diɲɛ kurukara ye don mun ta kɛnɛya donba diɲɛ kɔnɔ o lahalaw ye k'a ɲɛfɔ maaw ye dɔrɔgu a bɛ tiɲɛni mun lase sifinakaw ma kosɛbɛ bangasikaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ɲɔ sɔngɔ jiginna dɔɔni o waati kelen fɛnɛ la ko saga sɔngɔ gɛlɛyalen don bawo ko ɲɔ 100 kilo bɔrɔ a bɛ ka feere nin waati in na 3,800 ka sɔrɔ kɔrɔlen a tun bɛ feere 3,900 fɛn mun ye kalo tɛmɛnen ye ko o sɔngɔ jiginna kosɛbɛ nka fɛn mun ye balo tɔw ye olu sɔngɔw tɔn bɛ u nɔ la nka o fɛnɛ kɔfɛ bagan mun bɛ yen nɔ ni o ye saga ye ko saga sɔngɔ gɛlɛyalen don an bɛ don min na ko bi bawo bagan feerelaw kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ saga yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ o bolo ani fo ka taa se tajiko gɛlɛyaw ka saga ta ka taa ni a ye duguba kɔnɔnaw la o bɛɛ lajɛlen u kɛn bɛ k'u dabila bawo gɛlɛya bɛ u kan o de kɛn bɛ ka na ni sɔngɔ gɛlɛyali ye sagako la Gundamukaw bara dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa mun ni u y'u sigiyɔrɔ bila n'a bɛ wele ko déplacé ni olu sigilen bɛ Bɛɛjoji o kɔnɔna la a la k'a fɔ
bedoji konna la gunda mu femu ye amirlakaw ye ani fokata se anyama munu be no ulde dementa ka adi ni ma ko folnu ma ka se ka wira de mani aye arame ka fo balo o tamantara ka di mauma balo ani fokata se menam te balo ye ani sefa wari wa binani ake ka ota ko di ni mauma munu sigoro bla gundam konna la yasa ka se ka dota ola arame ka fo moko keme ani moko ani woro olu de chama ye keme ka bolika u sigoro bla bawo ko ni sigida ina bingani wale tigla maw tara bi maw ka mamu numa se ka buna tige ka maw ka minon che ka maw do bona anina na kara sabuye ni ka ma chamanto ube ka u sigoro bla ni yore kono ni o gundamo bedoji jindeme kono la wa ko wulika jo kera anga fintigla ka fe ya saka saka deme do manga mamu kon me bi u jorlendo orla ube ka la hini deme ka seka do uma kulikoro kaw bara wulika joro kera ka kalan blonke anga fintigla kaw kum yasa bana munun be no ni bana munun be yelema ko maladie infectieuse u ka seka olu kumbe chogoni o kala chogodo akli falen kene senfe police la kaw ani protection civile olu chama ne kumbe ni kalan kene ka bana munun be no ni odoye sira bana ye sogo ni je ani fokata se bien dimini anyongo ma olu bisaka kala chogodi baw bana mundo ko abela jeleme yelema kaka kan fintigla kaw ka donta ka karuya u ka seka o famu police ni sapeur pompier olu ka seka ni bana nunu kala chogo ka akumbe ani fokata se ka uyere ladonia ka kunafol di mawma yasa mabsaka kishi ka bo ni bana nunu ma chogo mena mata ani duru nyongo olu de gardiga dona ni kalambulo nunu na ami fien ban sengoro kiba ka soro ka tanga ko kan kibaro konnala an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 tani wolofla bi sabani woro bi wolofla ni duru ngo bi kono doni sheki tani wolofla bi sabani woro bi nani ani duru. Niger jamana ni Turkiye bulu nyogoma ke fintigla ko buna kunkan ko yasa fintigla ka donta kawrali ni o formation e kasega o baraw ke Turki ani Niger jamana ni nyonche benkan kon la rame ka fo ko Turki fintigla kaw benana Niger faba kono nyame yasa kana Niger fintigla kaw ka olu former marama feon ani fokata se kele fere olu chamana Turki kaw ka lakana ko ministre ni oye yasare gulare ale de ye Niger fintigla kaw ka ministre ni oye général de corps d'armée Salifou Modi ka abismila bara ñoŋo ni cege ñoŋo kono la bolno bla la sebana ka raka fo fam ye fintigla kaw ni ñonche formation ko kana Niger kaw yere feno Turki fintigla kaw kana u former marama feon ani fokata se kele o feon ko chama kono la benen kaw kan ata jamana kuntigi sigi kalata la ka sangani kari avril kalo kletan ani flana tanye arame ka foko benen kono la ni jamana kuntigi Patrice Talon ale te cheboye bawo ale mi kanabo ni wati na fanga fanfe mawo mamu mena I kanabo odeye oromialde wagani ale ni fanga snamaton mamu be no ni obe parti FCBE pole humpke olu de flaber songana gwanyona kosebe wati na yara mangutu baraw ni oye campagne oda membe fam bela jelen fe ngama chama keme kare ka fo fanga snamaton mumbe o baraw kuna opposition to olu kente ka fara ale kan o ba yara ka fo aka jamana kundisiki nyini na ademenente ma wara fe u ka fanga ni toyin yaro de kan ajija u yara kulula yasa kaseka sebaya soro nu be na ke gain fenye Madagascar jamana nyemo ya yara ka fo ko olu be état d'urgence énergétique ka yara ka fo tajiko sera fe gela be no ka o décréter ka gela beki janto gela la ka fo ko kelamu ni obe moynoran kona la arabu jamana irani anyongo ani o kelaw de keme sabuye ka tajiko gela la se jamana kono orila jamana nyemo ye ni felenta conseil des ministres se fe ka sangani avril kalo kle wolon flaye
kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamana bɛ état d'urgence kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ k'i sigi ni tajiko gɛlɛya ye wa bɛɛ lajɛlen ka i jɔyɔrɔ fa ka fɛlɛn dabolo bila sen kan yaasa tajiko gɛlɛya in kana dadigi kɛ Madagascar jamana na tile 15 o de bɛ kɛ état d'urgence in na wa ko o kɔfɛ yɛrɛ dɔ bɛ se ka fara a waatiw kan Angola jamana kɔnɔna la san lahawuta dɔw nana mun kɛn bɛ sabu ye ka maa caman bɔnɛ ani na ɛrɛmɛ k'a fɔ ko maa 40 hakɛ olu de sara ka sanga ni san ka cɛnni da walew ye cɛnni kɛra Angola duguba fan fila kɔnɔna la kosɛbɛ u ka duguba Luanda ani fo ka taa se dugu mun bɛ yen ni o ye Benguela ni dugu fila de kɔnɔna la cɛnni fanga bɔnɛ kosɛbɛ ka sanga ni waati in ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Luanda kɔnɔna la maa 17 o de bɔnna ani na ka sanga ni sanga lahawutaw ye fɛn mun ye Bengeda kɔnɔna la maa 26 olu de bɔnna ani na fo ka taa se maa caman ka yɔrɔw tiɲɛna o kɛn bɛ ka maaw jagoya ka u sigiyɔrɔ bila ni ka taa kunsɔrɔ ɲini na fan wɛrɛw fɛ Iran jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye sebaya sɔrɔ Ameriki jamana kan bawo Ameriki Israel ni Iran ka kɛlɛ tile 40 na ni wulikajɔ kɛra kumaɲɔgɔn kɛra k'a ɲini k'a fɔ ko trêve ni o de ye mugu ni kisɛ ka jɔ kumanin kɔnɔ fɔlɔ dɔgɔkun 2 ɲɔngo o mugu ni kisɛ jɔli de kɔnɔna la Irankaw ka ɲɛmaaw olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye sebaya sɔrɔ Ameriki jamana kan bawo ko olu ye u ka point 10 mun bɛ yen ni o ye siginikan 10 k'a fɔ n'a ma ɲɛ mugu ni kisɛ ka jɔ baara kan ka kɛ point 10 mun kan k'a di Ameriki jamana ma ko Ameriki jamana sɔnna o bɛɛ lajɛlen ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Iran ye sebaya sɔrɔ o dɔ bɛ tali kɛ mugu ni kisɛ ka jɔ gɛrɛntɛ minnu kun tan bɛ ka da Iran jamana kan o gɛrɛntɛw ka wuli ani fo ka taa se Ameriki jamana ka kɛlɛcɛ minnu ni u nanen no ni a ye ka Iran lamini u ka segin ni u ka kɛlɛcɛw ye o n'a ɲɔngo Irankaw ka conseil suprême ale ka kɔrɔfɔ dɔw la a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Irankaw ye sebaya sɔrɔ sebaya mun ni o ye Irankaw ka cɛkisɛya kɔnɔna ye ni u b'a wele ko victoire noble et héroïque wa ko nin baara in kɔnɔna la Iran u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini Ameriki jamana bɛnkan in ka se ka labato ni bɛnkan ma labato olu fana labɛnnen don ka sɔrɔ Ameriki jamana fɛn kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan kunba ye mun ye olu fɛ o de ye jikan siraba mun bɛ yen ni diɲɛ pétrole ni gazu bɛ tɛmɛ a kɔnɔ ni o ye détroit d'Ormuz ye Iran ka o sira in labila o labilali ko o fana ye sebaba ye Ameriki jamana bolo Amerikɛnw olu ka fɔ la Liban jamana kɔnɔna la Israel ale ma ka susulu lajɔ hali n'a sɔrɔ bɛnkan sɔrɔlen don Ameriki ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko mugu ni kisɛ ka jɔ ni waati in kɔnɔna la Libankaw susuli bɛ ka ɲɛfin olu ma Israel fɛ bawo ka sanga ni bi arabadonya yɛrɛ ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ maa 10 ɲɔngo Israel ye olu de faga Liban jamana kɔnɔna la ka sanga ni waati in ye Israel jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko cessez-le-feu mun kɛra Ameriki ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko Liban tɛ o la ko nin waati in na olu ka wulikajɔw tɛna kɔtigɛ u ka susuli tɛna kɔtigɛ Irankaw bara bawo Libankaw bara bawo Libankaw fɛ yen nɔ maa minnu ni olu bɛ ka Iran dɛmɛ ni o ye Hezbollah maaw ye Israel kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ni Hezbollah ka kɛlɛ foyi tɛna to dan ka siri a la nin waati in na mugu ni kisɛw o jɔli nka fɛn mun ye Liban jamana kɔnɔ susulu bɛ ka kɛ Israel fɛ u tɛ ka o jɔ G7 tɔnba Nations Unies u ka secrétaire général min bɛ yen nɔ o ni secrétaire général y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ mugu ni kisɛ jɔli bɛnkan ye ni o cessez-le-feu ye ko olu bɛ o wale in fo nka k'u b'a ɲini fan fila maaw fɛ ni o ye Ameriki jamana ni Iran ye bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni keleya ka kumaɲɔgɔnw bila sen kan bawo kumaɲɔgɔn mun ni Pakistan bɛ ka a labɛn o ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka jija ka kumaɲɔgɔn ninnu labato yaasa basigi ka na jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Antonio Guterres ni ale ye o ni secrétaire général ye a ye maa mun bila ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la Moyen-Orient kɔnɔ la Jean Arnold ale yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna taa fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka kuma fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa mugu ni kisɛ jɔlen mun filɛ nin ye a ka se ka kɛ kudayi ye o kɔni yɛrɛ k'a fɔ ni o ye ONU ye waati mun kɛra tantɔn a bɛ maa nisɔndiya wa ko u b'a ɲini ni basigi mugu ni kisɛ jɔlen a ka se ka to sen na yaasa mugu ni kisɛ u ka jɔ jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan
an ka jamana farikolo ɲɛjɛw ni sifinnakaw ka minisiri Abdul Kasim Fomba ka ale to taama la Turki kaw bara ani Mali dolancila ba fila olu ye ɲɔgɔn ye kɛ minnu bɛɛ lajɛlen ni olu bɛ ka sennadolanci kɛ Turki kaw ka sennadolanci kulu Fenerbahce o kɔnɔna la Nene Dorgeles ani fo ka taa se Ngolo Kante ma minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bawo ko Nene Dorgeles bɛ ka baara mun kɛ a bɛ ka Mali tɔgɔ mun bɔ ani a bɛ ka wulikajɔ mun kɛ sennadolanci la ko k'a fo ani fo ka taa se Ngolo Kante ni ale ye Maliden ye wa ko a hakili bɛ Mali la cogo min na hali n'a sɔrɔ a tɛ ka jouer Mali fɛ a bɛ ka baara mun kɛ Mali kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan k'o kan ka fɔ bawo ko Ngolo Kante kɛn bɛ ka hakilina dɔ k'a fɔ a bɛna sennadolanci académie dɔ dayɛlɛ Bamakɔ kɔnɔ la minisiri y'a ka foli daɲu ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma Ligue des Champions quart de finale o baaraw daminɛna kunungo tarata kunungo Real de Madrid ale buruna Bayern o senkɔrɔ 2-1 ka sanga ni o waati kelen fana ye Arsenal olu ye sebaya sɔrɔ Sporting kan fɛn mun ye temps additionnel o kumaw ye ka sanga ni bisu in na ye nɛgɛ kanɲɛ 19 in sɔɔni sansan fɛn mun ye Barcelone ani Atletico Madrid olu bɛna kari ɲɔgɔn na Paris Saint-Germain ani Liverpool olu fana bɛna masala an ka choix kɛta la quart de finale atako galen o kɛnɛ kan an ka wula na kunnafoli bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen na ka aw fo kibaru lasira aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yira aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo kan bɛn. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler.